سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. يا ربي على ما أنجرك كلانديني. آمين. يا ربي على كأنبلو كلاندينيك. آمين. يا ربي على كأنتي ما كلاندينيك. آمين. يا ربي على كأنبونو كلاندينيك. آمين. على كوكي أنوجتلو بي. آمين. على كوكي أني أنغلو بو بي. آمين. على كرم محمد هرمة كسو. آمين. شتي جالي بلي بلي هرمة كسو. آمين. أنغلو شيخنا أحمد هماه الله هرمة كسو. آمين. بوي مامير هرمة كسو. آمين. صلي على النبي. سلم تسليما. أنا يقول سرو سرمرين نيا. نعم. عائشة سمكينا كسو. نعم. تبالي 13 3 mois 2021. السبب على كلام محمد كباني نينما علي صلى الله عليه وسلم. كذاك آها. كما تم ولودنا. نعم. كانوا تم ولودنا. نعم. سنة تم ولودنا. الله. على كلام ديكوك عليه سلا. آها. أكو من فريها بنا. نعم. فرينا به. الله. نما من نسوجرني أون. نعم. أو من نسوجرني أولي. الله. على كلام مولود جلام أمانتونا. آها. دوغو شياتلي. نعم. كذاك على كلام مشو. نعم. ndene yo ndene آها. sababu ya kira nyinga نعم. kwa hiyo la kira kan ndene ju kuye munye آها. ala kira witabi نعم. akoli annani wulidtu fihi الله أكبر. kada kale ala kira bangina نعم. kabende na nduma إيكين. ya rasulullah amba yirishu ala musafana نعم. ekuye munye آها. ala kira ko jo kilingire na wo kilingire na نعم. ala musabdu آها. ikadogo ku shiu نعم. ikadogo ku paju bitagira daba mala آه. nyumani juma bi wuloma ka bwala نعم. ale kira ba nata آها. o kafe wiyela do ka sɔrɔ a sunidu الله أكبر. makaba an sigira نعم. an bɛ ka dɔ fɔ zikiru de la n'o ye la ilaha illallah ye bamananw ko نعم. ko n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i k'a fɔ sabu ɲuman إيكين. jɔnni de ye la ilaha illallah don anw da نعم. sheiki shiyuki الله. anw karamɔgɔ نعم. ahamadu rahimalahi o de ye la ilaha illallah don an da أي ترى. o shana hamalayi نعم. ala kɔni y'a kɛ anw garisɛgɛ ye والله. ka bɛn an ka wagati ma نعم. a bamananw ko ko fɛn min bɛ maa yɛrɛ bolo kɔrɔ نعم. i ti valeur dɔn na koyi ويكين. u b'a fɔ n dali wɛrɛ la ko turo b'i wolo sinzan min na نعم. ko a ti sɔngɔ sɔrɔ yen ويكين. n'i y'a ye sani a ma la tile أها. a bɛnna minnu ma u ma valeur k'a la نعم. aw ma sɛgɛn a nɔfɛ ويكين. an bɛna kasida dɔ de naati نعم. o kasida in a bɔba ala ye sani a ma la ka nɔrɔ jira a la نعم. mɔgɔ ɲumanya kɔnɔ walijuya kɔnɔ نعم. k'a sɔrɔ sani a ma la mana diɲɛ sosigi la والله. ale y'a ɲini ala bolo نعم. ala k'a n'a ka ɲɔgɔn ɲɛ latigɛ ala y'a jira a la نعم. ko a ti bɛn ale tile ma الله ka أكبر. fara u bɛɛ kan o ye sani a ma la tanu نعم. ni tanu ni dɔnkili fila ye أها. ka bila a ka armoire kɔnɔ نعم. a m'a fɔ den ye a m'a fɔ mɔden ye نعم. sani a ma wulila a nani bange أها. a dɔnna cogo di نعم. ko ale ye sani a ma la tanu الله أكبر. yakutu tigi نعم. a bɛ n'o fɔ an ye الله أكبر. an mago bɛ min na أها. o de ye a ka kasida in ɲɔgɔn na نعم. ka d'a kan yakutu tigi b'a fɔ أها. a ye kumakan min fɔ kasida ninnu kɔnɔ نعم. ko waati yɛrɛ أها. ani waati dungew أها. n'o ye maa minnu bɛ waati kɔnɔ نعم. kumakan in ka bon olu ma الله أكبر. sani a ma la sɛwale min ye amadu نعم. k'o k'a ɲɔgɔn na dilan ويكين. o ye fɛn fɔ نعم. min bɛ bɛn waati tile mɔgɔw ma أها. an b'a fɛ ka dakuruya dama dama de fɔ o la نعم.
yani ka se sali fana ma ويكين an ka sali ka dumuni kɛ نعم ni ka sɔrɔ ka sira ɲini الله أكبر a tuma an bɛna ye أها sahana ko in نعم a ma fɔlɔ bi la dɛ أي ayi a ma fɔlɔ anw na الله أكبر sahana y'o sɔrɔ jɔn na نعم a y'o sɔrɔ a mɔkɛ alakira la صلى الله عليه وسلم alakira tɔgɔ ye alakira kɔn diɲɛ sosigi la نعم sahana hamala أها ale fana tɔgɔ y'a kɔn diɲɛ sosigi la نعم wa anw de sagiru kelen dɛ أها waliju caman de bɛ yen نعم waliju caman أها min ye sahana hamala ka ko ɲɛsigi نعم k'a sɔrɔ a ma na والله nka نعم ni mɔgɔ min ye sɛbɛnni kɛ ka bila أها sɛbɛnniya tɛ tuusi ويكين o de ye amadu sagiru tɔgɔ cari نعم n'o tɛ أها ayiwa ŋunano mugadamu نعم abdul aziz نعم a fa أها ahamadu jiri نعم ala ye sahana wala ka nɔɔrɔ jira a la أها k'a sɔrɔ a ma na الله a أكبر y'a ye o ti bɛ tilema نعم a y'a denw sigi ka wasiya d'u ma ها yuri نعم ahamadu janga أها a fa نعم ala ye sahana hamala ka nɔɔrɔ jira a la أها k'a sɔrɔ tan ni fila de b'a bolo نعم a y'a sɔrɔ sahana hamala ma bange والله ale y'a nata نعم ko a ka k'a ka maa ye أها ala y'a jira a la نعم ko sahana hamala a ti bɛn e tile ma الله أكبر a nana tɛmɛsuli kɛ ni sahana ye أها a ye denkɛ bange نعم anw ka kabila la نعم ni ala ye den d'i ma أها n'i ma da i fa la ها i b'a da i fa ni jini la Ayi. o de ka da i binakɛ la نعم ayiwa amadu janga نعم a fa y'a tɔgɔ da ko ahamadu هم. a ma dɔ yɛrɛ fɔ maa ye نعم jaa ye sahana hamala de tɔgɔ da هم. k'a sɔrɔ sahana hamala yɛrɛ ma na الله أكبر والله o bɛna dɔn cogo di نعم ani dadɔnbaliw ko هم. ko ka dulon maa ɲuman na نعم ko a tɛ nafa kɛ هم. ka mɔgɔ ɲuman tɔgɔ da نعم walahi o bɛ nafa se jɔn ma والله seti jaani نعم a b'a ka fusamandiya fɔ jawahiru kɔnɔ ka se yɔrɔ la أها alikiyama don نعم hali olu ka intervention bɛ se mɔgɔ ma maa min tɔgɔ dara o la n'a ma k'u ka kalan kɛ الله أكبر ادرا a kuma kunnafoniya kosɔn نعم gangan ka laɲini sɔrɔ هم. ayiwa amadu janga نعم a tɔgɔ kɔni dara ko ahamadu وإلا nka ale yɛrɛ t'a dɔn a tɔgɔ dara mɔgɔ min na ها ala ka kɛ la نعم fakɛ in bɛna ntanya waati min أها a ye amadu janga sigi نعم k'a fɔ a ye أها a ko sahibuli waati نعم a bɛ kɔfɛ ka na الله أكبر ne ti bɛn a tile ma أي n'a bɔra أها a ye taa tugu a la الله أكبر amadu janga ko a fakɛ ma نعم yala n'a bɔra أها anw b'a dɔn cogo di ويكين a ko n bɛna taamasiyɛn dama damaw f'i ye n'a bɔra نعم i bɛna dɔn o cogo la الله أكبر a ko n'a bɔra نعم i bɛna ye هم. n'a ka seli zikiri kan bɔra نعم ko a ye ikaama kɛ نعم maa minnu bɛ boli ka na sala kɔfɛ أها a tile la نعم o ɲɔgɔnna safu ti sɔrɔ ala jɔnsi kɔfɛ الله أكبر o y'a ka taamasiyɛn dɔ ye ها i bɛ taa sɔrɔ fana نعم furankɛ don هم. o y'a ka taamasiyɛn dɔ ye نعم ayiwa a ye sahana hamala taamasiyɛn bɛɛ fɔ نعم amadu janga ye والله ala ka kɛ la نعم amadu janga هم. a ye dɔnni ɲini نعم ka dɔnni sɔrɔ نعم fo ka tɔgɔ sɔrɔ dɔnni na kosɛbɛ والله fo dɔnnibaw y'a wele أها ko bahamutu والله dɔw bɛ tɔgɔ in fɔ نعم ko barahutu الله أكبر barahutu ani bahamutu نعم ayiwa misiba dɔ de tɔgɔ don نعم ala ye dugukolo da أها a ye dugukolo siri misi in gere fila ni ɲɔgɔn cɛ الله أكبر o misi in tɔgɔ de ye bahamutu والله ayiwa o misi هم. ala labanna ka o jɔ jɛgɛ dɔ sanfɛ نعم o misi in bɛ jɛgɛ in sanfɛ أها jɛgɛ in delila ka i lamaka نعم ayiwa dugukolo doni dun b'a kun ها ala ye dɛfɛn dɔ ci jɛgɛ in ma نعم o ye fɛn ɲɛnama misɛnni هم. o fɛn ɲɛnama misɛnni nana don jɛgɛ in ɲɛ kɔnɔ نعم kabi ala y'a da a m'o ɲɔgɔnna tɔɔrɔ sɔrɔ الله أكبر o kɛra jɛgɛ in y'i sabati نعم fɛn ɲɛnama misɛnni n'a ma i jɔ k'i ɲɛsigi jɛgɛ in kan ها jɛgɛ in ɲɛsinnen don ale ma نعم ala ni a ni bɛ siran ɲɛ أها a ma lamaga tugun الله أكبر a ma dugukolo نعم a bi misi ni biɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ أها o de tɔgɔ ye bahamutu الله أكبر amadu janga yɛrɛ tile dɔnnibaw نعم ala n'u ɲagara a ka dɔnni na ها u y'a tɔgɔ kɛ bahamutu ye الله أكبر
atuma shara ko bangina ale ma dɔn a bɛna shara a ma la sɔrɔ cogo wallahi a yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen na'am o fana ye dɔnnibaa ye a don na'am o di kabalakaw ka fan fɛ na'am a jɛɲɔgɔn dɔnnibaa in a taara hiji la na'am a seginna ka na na'am a nanen a ye bataki sɛbɛn na'am k'a di mɔgɔ ma na'am k'a ye taa lɛtiri in di Amadu Janga ma na'am a ye bataki min na a y'a kala a y'a bila Allahu akbar ale ma taa fo na'am o kɔfɛ a tilala ka bataki wɛrɛ ci na'am Amadu Janga ma a bɛɛ ye kumakan kelen ye na'am Amadu Janga ne ɲuman taara hiji la n ɲuman seginna wallahi Amadu Janga ye bataki in jira na'am a kɛrɛfɛmɔgɔw la ko nin ye karisa na'am siya fila ye a bɛ bataki ci ne ma wallahi ko a ɲuman taara hiji la na'am a ɲuman nana wallahi yali aw ye mun faamu o la na'am a ko Amadu Janga na'am aw na min faamu o la a taara hiji la na'am a nana a b'a kanu i ka wuli ka taa fo di wallahi Amadu Janga na'am a y'i labɛn a bɛ taa ayiwa a jɛɲɔgɔnka in de fo na'am tuma min n'a taara fo foli banna na'am olu tilala o ka salifana sali la na'am Shana Hamala bɛ sali a don salifana na 3 na'am sali bannen Amadu Janga bɔra na'am a b'a senna yaala yaala na'am a b'a senna yaala yaala na'am sɔɔni a ye nin kama mankan mɛn na'am a y'a ye adamaden bɛ boli ka bɔ kare bɛɛ kɔnɔ na'am o bɛ Shana Hamala ka zawiya sɛgɛn wallahi Amadu Janga ye jama min ye o don na'am k'a dɔn ko nin ɲɔgɔnna jama bi seli Alajɔn kɔfɛ a ma deli k'o ye fɔlɔ Allahu akbar a hakili jiginna na'am a fa ka kumakan na wallahi o tuma Amadu Janga y'i labɛn na'am a nana Shana Hamala fɛ yen a ye ciden ci na'am Shana Hamala ma ko k'a fɔ a ye na'am ko yurika dɔ nalen don a kɔ ci taara fɔ Shana Hamala ye na'am Shana ko kan'a fɔ Amadu Janga ye ko a y'a ka ci mɛn na'am Shana Hamala ma bɔ a ma mɔgɔ bila ka Amadu Janga wele Allahu a akbar mɛnna sigi la na'am a ye ciden min ci a ko ma na'am surakaw hakili la na'am k'olu dɔrɔn de ni Siribi Hamala ka surun Allahu akbar ani Amadu bɛ taa na'am n bɛ taa n labɛn n bɛ segin n la seginna na'am n den ko don fɔ ni Shana Hamala ka ɲɔgɔn ye Allahu akbar ciden in ma kuma sanga ni kunkurunin na'am Amadu Janga labanna k'a fɔ n ti taa yɛrɛ tugun wallahi n bɛ sigi na'am ni sini ɲangba y'a sɔrɔ Shana ma bɔ a bɛ n sɔrɔ yan Allahu akbar a cilen ko a ma Ahmadu na'am sisan de i kuma na Allahu akbar Ala ka latigɛ la na'am fo dugujɛ Shana Hamala bɔra na'am a ye foli kɛ min kɛ a ko yurika in bɛ min na'am o ye Amadu Janga nati yurika in bɛ min na'am a natilen Shana Hamala y'a fo a ko n tɔgɔ ma Ahmadu i ka kɛnɛ na'am Amadu Janga y'a dɔn o yɔrɔ la ja ale fa y'a tɔgɔ de da Shana Hamala a ma mɔgɔ min tɔgɔma ye a yɛrɛ kɔn diɲɛ so sigi la na'am o de ye Shana Hamala wallahi a kuma Amadu Sagiru na'am Yakutu faraba ɲɔgɔn kan a bɛ mun de fɔ na'am a ka kibaruya la wallahi walahu a ko na'am kasida min ni nin bɛna tugu o la na'am o ye Sewale min ka kasida de ye wallahi a ko walahu radiyallahu anhu anhu a ko Alahu taala ka diɲɛ na'am ka bɔ Sheikh Muhammadu Aminu ma wallahi hazihi kasida ni kasida in na'am قالها Sewale min ye kasida in fɔ de ye في تحليل kasidati ni kasida dɔ jɛɲɔgɔnya ye الله أكبر a y'a fɔ ka kasida dɔ de jɛɲɔgɔnya ka kasida dɔ bilasira والله n'i ko alikillu n teri a sahibu n jɛɲɔgɔn والله kilahuma sawa a ko kasida in fɔra de a bɛna kasida dɔ de jɛɲɔgɔnya من إحدى القصيدتين a bɛna jɔnni ka kasida jɛɲɔgɔnya نعم ayiwa mɔgɔ dɔ ka kasida fila a bɛna o dɔ la kelen de jɛɲɔgɔnya للسيد أحمد شقير o kasida tigi ye jɔn ye نعم a seyidu kuntigi don kuntigi أحمد a tɔgɔ ye ko Ahamadu شقير n'a bɛ wele ko Ahamadu Njini الله أكبر Ahamadu Njini نعم Sewale min nana o walawala an ye a ka ainihin fati la نعم falawuralu la والله ko Amadu Sagiru ka wele Amadu Sagiru نعم Amadu Fitini
ko o kɛra kun dɔ de kosɔn نعم ko kɛ ahamada zili wasi sagiri ni sinnihi ko a si dɔgɔya kama نعم maakɔrɔba si kun t'an bolo Ayi. funankɛ kun don نعم a si dɔgɔya de kama a welela ko ahamadu sagiri والله ko nka lagolo waso ma'alan نعم bil kabiri ni rutubati والله walijuya martaba min b'a bolo أها. n'i nana walijuw ka daayira kɔnɔ نعم walijuya la a bɛ wele de ko ahamadu kɛbiru والله ahamadu kɔrɔba والله nka si la نعم a tile mɔgɔw y'a wele ko ahamadu sagiru الله si ka dɔgɔ أكبر. nka n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ walijuya daayira la أها. a bɛ wele ko ahamadu kɛbiru الله أكبر. a n'a ka kɛbiruya in bɛɛ نعم ale y'a dɔn ko belebele wɛrɛ dɔ bɛ kɔfɛ ka na ها ale yɛrɛ ti ye o kɔrɔ والله a ye tawassuli kɛ ni o ye نعم ka dulon o la والله ابن نهم الله a ko أها ayiwa ahamadu sagiru أها ibunu himalayi نعم a yɛrɛ fa أها o tɔgɔ ye ko himalayi الله أكبر تسيتي tisiti ka don الفاضل tisiti أها o ye moritani kabila dɔ ye الله alifadiru أها ahamadu sagiru نعم alahu taala ko ye kusamanden ye belebele d'a ma المسهور a ko n dɔnnen don بالعلم ni dɔnni ye a ka dɔnni ma a ma ɲɔgɔn sɔsɔ o la والصلاة a ko n dɔnnen don نعم ni ɲɛnikɛ ye ani dilanni ma a ma ɲɔgɔn sɔsɔ o la والولاية ahamadu sagiru ko n dɔnnen don نعم ni walijuya yɛrɛ yɛrɛ ye ma a ma ɲɔgɔn sɔsɔ o la والله وكان k'ala قال هذا haramu رضي الله عنه ahamadu sagiru kun kɛra مهم. a y'i kan dɔ نعم ala ka jɛ ka bɔ a ma في فضل شيخنا a ye kumakan dɔw fɔ نعم ayiwa kasida fila in kɔnɔ أها a y'a fɔ jɔnni ka kusamandiya kan نعم a y'a fɔ أها seyikuna أها a y'a fɔ alahu taala ka seeko أها o dɔ de ka kusamandiya kan أحمد seeko min tɔgɔ ye أها ko ahamadu حماه الله ni kasida nana نعم ala bɛna cɛ tɔgɔ yɛrɛ fɔ الله أكبر labɔra ko seeko أها an bɛ tile min na bi نعم a cayara ويكين nka seekoya نعم a maana yɛrɛ ye jumɛn ye مهم. maa min sera ala ma kama نعم a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ lase ala ma والله seekoya maana y'o de ye ويكين a kuma ko ahamadu sagiru أها a bɛna kuma أها mɔgɔ ka kusamandiya de kan نعم mɔgɔ min ne ye seyikuna أها anw ka seeko don أحمد seeko min tɔgɔ ye ko ahamadu نعم حماه الله alahu taala نعم o de ye seeko in tanga قبل ala de ye seeko in tanga baa ye قبل ولادتي ahamadu sagiru ye tanuni min bɔ a la أها a y'a fɔ furanjɛ jumɛn kɔnɔ نعم قبل ولادته ka kɔnsana amala yɛrɛ bangini ye أها bi sabani wa ishirina sanna ahamadu sagiru ye kasida in bɔ نعم san min أها kasida bɔlen san mugan ni seegin na أها sɛgɛrɛ amala nana diɲɛ so sigi la الله أكبر kasida bɔlen أها a san mugan ni seegin na نعم sɛgɛrɛ amala nana diɲɛ so sigi la ويكين ɔ sɛgɛrɛ amala ka kɔɲɛ bɛna bila kɛnɛ kan أها waati min نعم kasida bɔlen kɔ o ye san mugan ni fila fana sɔrɔ الله o أكبر tuma san mugan ni fila أها n'i y'o fara san mugan ni seegin kan نعم o bi bɛn san bi duuru ma ويكين o kosɔn a b'a fɔ kasida in kɔnɔ أها ko izali kami siyɛna min izali karni tammati نعم tabadda lili basairi نعم wali uyuni والله ala ye kasida min bɔ نعم kasida in bɔlen n'a sera san bi duuru de ma نعم a tigi bɛna bangi مهم. dusukun ɲuman tigiw ye نعم a tigi bɛna bangi مهم. ɲɛkisɛ tigiw ye والله a tuma kasida bɔlen أها ka a bɔlen ko san mugan ni seegin نعم sara amala bangina والله est ce que mɔgɔ bangi don أها mɔgɔ b'i dɔn ka tugu i la wa أي a y'i fɔ bulukuya kan والله a bulukuya bɛna waati min نعم ko sara amala ɲinw k'a dɔn sagana ye نعم a juguw k'a dɔn sagana ye نعم. o kɛra san mugan ni fila hakɛ o والله tuma n'i ye mugan ni fila fara mugan ni seegin kan o ye san bi duuru ye ويكين a b'o fɔ a kan nazumu in kɔnɔ نعم izali kami siyɛna min izali karni tammati مهم. tabadda lili basairi نعم wali uyuni والله kasira in bɔlen n'a ye san bi duuru sɔrɔ نعم ne ye maa min ko fɔ مهم. a bɛna bangi نعم dusukuntigiw ye ala k'an fara olu kan آمين آمين wali uyuni أها a bɛna bangi نعم ɲɛkisɛtigiw fana ye والله maa maa sɔnna a ma la ye ni dusukun yela ye أها o kɛra a ka kalanden ye wala a kanuba والله minnu y'a ye ni ɲɛkisɛ yela ye Aha. olu ko dɔw ko ɲɔrɔ sarifu والله dɔw ko ɲɔrɔ wali والله dɔw ko ɲɔrɔ kutu والله
نعم وذكر فيهما ako wazakira awon sagiru نعم akumana فيهما kasida fulai ngono اسمه ismuhu aishana mala to fo kasida fulai ngono وتوصل وتوصل نعم أطلع كتوصل كشانا مالا دو على على شيء نعم به نكسيدا نومي كمان مرة جنسي سكيلا نعم أول سكيل شانا مالا دو على شيء ونوره والنوي والنوي كون بيجرالك بمقامه أمر سكيل يركب مقام دينا وكانت أكبر دليل كون يدل بلد على سعة كشفه كاب أمر سكيل هو اللي بيكشف يرى لكم أبولو يودل بلد دوي وحسن اعتقاده في شيخنا يدل بلد فنا فاكر دنيا أمر سكيل كدنيا نعم أكاد دسمون من تجو كان شانما نعم وكون جاي كسبة وكانت ذلك أكبر دليل أقول أمر سكيل كدلين بفه وكثيرا يفنا كذا نعم دليل بلد على مقام شيخنا شانا ملك جور بلد يتريك نعم هذا كمان من كفرة كبي أمنا وأولوه عند الله كثيرا أبي جراليك شانا ملك كرته فلرك نعم الله تعالى بول إلى حد نعم أبي جراليك كثيرا شانا كرته كذا زيما لا يمكننا إلا أروه أنا تدك أبو كرته نقوم بلا كنيا لا أكبر لعدم قبول الزمان لعدم قبول الزمان نعم وآله كذاك أتدك أنا بلا كنيا نعم وادي مغو ودون وقت مغو نعم ولو تسال كرجان وكامل والله لذلك وده قصة ومن لذلك نعم وده قصة أما بلا كنيا والله ومن كرامات شيخنا شانا مالا أباك بنيا كدولة أبي شانا مالا كا أيوا صلي كدولة أنه أباك درجة دولة هو أنه كبشانا مالا هو شانا مالا جاتي ده الذي اكتشفها شانا مالا على رده كسيدا يمبلا كنكا بعد انقطاع أول سجيرو على أبو أيا بلاك أرمركون أما فاديني أي أما فاموديني أي نجانا مالا كيسو تريا نبي جلالي كوكا نعم وشانا مالا رده كسيدا يمبلا كنكا بعد انقطاع أسرها أول سجيرو بعد انقطاع أسر زمئها أكاد لواتي أتمنى كوشي نعم والكدال ابنه شانا بابلا كنكا دوني على أمر سجيرو ديو فنكاد كليكو جمنا بعده أيوة بعده أمر سجيرو كوشي ولما قدم ابنه شو على من قال كثيرا مبارا نعم أمر سجيرو شانا هملكا والله أمر سجيرو أيا بلاك أرمور كونو أما فاديني أما فاموديني نعم أمر سجيرو على كليبانا أمر سجيرو دينجي نعم وفنا كليبانا نعم ولما قدم ابنه كما مي أمر سجيرو دينجي وفنا دينجي نانا نعم ويا مودي سيسا على شيخنا كما مي دينجي دينا رشانا عملا يرونا نعم صحبة الشريف أدنى من الدومي نعم أكلم من هذا أجايوكا كوي شريفي دويه كو بوي أحمد أسرعين دوكا بوي أحمد ابن بو أيسري وبوي أحمد ينفاك تولي بو أيسري نعم أمر سجيرو دينا ديبو ديما كم بلاسيرا نعم أمتاني داشنا همالا كنيورو الله أكبر نالي تابدو نعم كل مغيرة كالله تريبه كاكو علي بانيني والله رضي الله عنهما أمامي أمر سجيرو نعم أدنى دي ونا تامنيو نانا نعم نو يبوي أحمد ابن بو أيسري أمو فلان نانا نعم شارع همالا سجري والله على كجين أبو ni cɛ fila yi ma wallahi ala ka jɛ anw fana ma na'am cɛ fila yi bɔsɔn
وأرادوا رجوع ممونا شانا مالا سجرة نعم شانا مالا بسم الله مين متى موني يوانجا نعم أنت ملوني يوانجا نعم وادم يسرني شانا مالا بقول قام بافك السكي قال شانا مالا سردوما أيام مفويه وتاتو إذا وصلتما شانا يكلو تشفلايما نعم نو أمر سجيرو أدنى دي نو أمودي والله أنا تامن يكون شريفك شانا يكلو ما إذا وصلتما كون أو مغفلة سيرة تشيتي فانظروا أكتا الله جلك خزنة أحمد سكير أيضا الله جلك أيوة كزانة أحمد سكير نعم أرمور دوبي أحمد سكير بلو ناصر تشيتي نعم أيضا أرموري إندايلي نعم أكا الله جلك وإن فيها أبدا صرف شمبي أرموري إنغونو كسيدة فلا دونغي سو فلاو بي أرموري إنغونو أيوة أحمد سكير وي وفعلا وفعل ذلك أحمد سكير دينجي أنا تركه نعم وسلي وتشيتي نعم وترى أحمد سكير أرموري إندايلي ورأيا كسيدتين ونلا كسيدة فلاي زروي ولم يدري عليه آب قبل ذلك نعم كبي أول سجل كثيرا فلاين بلاي أنا فنقول ما سو ماشين يقداك كأولوني الله أولون فنكادو أبي شانا ملاي تيدودا تمامو أرمورين دايلة نعم ونلا كثيرا فلاين زروي فسبحان من فساليا بمسجد بلا بلا خاصة كسما شاء الله تعالى نعم ناير ما كرنجر ما من جا بما شاء نفني فمن على فنجا من خلقه على دبي جون كرنجر نعم ما جون من على جا كتير كرنجر نفني نعم فمن فني على جا نعم من خلقه أكجونا وإليكم قصيدة أقول قصيدة يهدي فيني الله أكبر أتمنى نعم ودارك قصيدة يه ودارنا نايتشيتيا الله أكبر ودارنا نكصيدة يه نعم ودارنا جرشنا ما ولا نعم قالت رشنا ما ولا سجلين أقول لك إيوكو سيدنا ومن لم يؤمنوا بي بهذه القصيدة نعم فليعتزلوني الله أكبر نما من مل من يا أو شغل عمل لونا نني كسيدني نعم أتبي كايرو ما جينا أنا الله أكبر ما شغل عمل نعم أي كسيدة لجي مين ما كنا نعم تلوني كونا وكجري والله شغل عمل نعم أهل شمول مني ما نعم كو كان يكون دلا نعم كبيت بيت لوقت موما والله أمر صغير نعم أنا كسيدة تقولونك نعم فيا أهل السعادة نعم أجمعين والله فيا أهل السعادة أجمعين تألوا للنصيحة من أمين رشيد الناس هدب خبير قد اخبر بالمغيب محسنين نشوف منك كثيرا تقولي نعم فيا أهل السعادة والله أولا سعيد تقولك كلامي أولا سعيد تقولك نعم ألا يا أيها الناس اسمعوني والله أفيدكم النصيحة نعم أو دعوني والله تعالوا نعم كي تروا شيء كان يربي بلا ذي العين نعم أرباب المجون والله ولملا نعم والنبي له بمرأة نعم لدى كل تحرك والسكون والله نعم أولا سبيلكم على تيادو نعم يا أيها الناس أنا مدين نعم أنا مدين نعم اسمعوني والله أنا أمر سجير اللمة لا اللمة نعم أفيدكم النصيحة من أو نفع نعم من أو نفع نعم دعنا كنا نجلي كاي أو دعوني نعم لو تلما يرى أيم توي دعنا كنا نجلي ما تنفع الله أكبر مقولي سرا مورو ميرا كنا نجلي ما كايتا والله من اللمة ويتين كنا نجلي ما يمني أقول تعالوا نعم أيوكو تعالوا نعم أي ولكنا والله كي تروا شيئا مغفى كان الشيخ الذي ويتين يربي نعم سبب من جول لمو
يربي نعم. شغل من لمونك بلازم عيني أرباب المجهول والله نيكامي كوكيلي نعم نيكامي كوكيلي شغل من على دمبالك على دونا يكابلا على كهذا فايدة لا يكي أيوة أقول سكري والله لا نعم منا شغل بسكني والله منا شغل بسكني نعم والنبي له بمرعى على كده ده الشغل يكرب بدا لنا كل تحرك نعم لا باللما لمانا يعني أبي تابنا هو نعم على كده ما يكرب والله هو سكوني أسكيله هو على كده ما يكرب أتلا هو على كده ما يكرب على كده ما يكرب بدا مناوتي على دمبالي كنا قبل على كحتلا لا والله يكمل أبدا والله نعم أول سجيرو عليه أكا كولوك نعم كأنا ما دي بويلي والله أشوالا كلي كأشوالا من يامرو نعم كأشوالا من كان يونا شوالا من كان نعم كأول سجيرو نتانا كوجو والله ولا بويلي نعم كم بتسرق كي نرمي أي ويكي دني أكا مغوي نعم شوالا من كان فيا أهل السعادة ويأكل الجج مكلو نعم جمنا نديو تعالوا أجمعين جمنا نديو بلا جليكم أمر سجل وين بويلة كوب تاكماي أني بقي أكماي نزارا منو يا مني نعم أولو تبدأ كنوا قال عمل رب لما تجاني نمرو يا دي نصارى وما نعم أولو تبدأ كنوا سلام جو منو بلا لوكا نعم أولو تبدأ كنوا أمر سجل كو نعم أشوال من كو كنا بنينا نعم كوب تسرق كي نماي أكماي دنيا نعم فيا أهل السعادة جمنا نديو أجمعين جمنا نديو بلا جليكم تعالوا أي تلي كنا للنصيحة أكنا كنا نجري كامينة من أمين وكنا نجري كامينة إندا كنا نعم أدي بوي شددا شغل رأي شمي ميلي نعم كشك محمد الأمين والله كنا نجري كاي من أمين أدي بوي الشيخ محمد الأمين والله رصيد أبماش عليك أفا كل جون من نديو نعم ورشانا مالك ما كوفيو الله أكبر دندو شانا مالا نعم أيه فتري زكريك نعم فتري زكري نعم وقت من لا دفرة ويه إكامك نعم إكامة منابا نعم شريعته بقوله فيتتكو إكامة نتكبيرة الليراموت والله ayatoro bol do bishana hamala bulo na'am jifle ina go buye ka kasi di bla jifle mi ngono na'am o nyogon ka datugu shana hamala bol yimire na'am ikama kere ayinya shi aka kalane uma na'am aba yelama yelama aba yelama yelama na'am aba yelama yelama na'am shana hamala ko aba insha Allah na'am sharakan wa garban na'am wa januban na'am wa shimalan na'am insha Allah na'am ni alasona koro Naam. Lebi. Naam. Bani. Naam. Baba. Naam. Kunandi kunandi ba kono. Naam. Dunia tiwili. Naam. Fa kunandi begane hamala soroya. Naam. Allahu akbar aisha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La Otuma shara wala bani godomi. Naam. Anga ala tanu. Wallahi. Anga wala yumando. Ana sura mawadi jamaile. Naam. Ni tumbe. Aywa amba famba amuyi. Weke. Anga ala tanu ka wala yumando. Naam. Ni Allah ta'ala sadaka anda. Anga tuko shana amalala. Naam. Akuma nani kunandi munuye. Amba fa mutlakan. Naam. Ko ala ya fara uluka. Wallahi. Amba ala kanto kuru chela. Kanti menu. Amin amin. Rasidun. Agushana amale. Naam. Ni ma donde. Rashidun. Naam. Ala de la kana ni bai. Abi jo la kana tilela. Naam. Ki di alam.
nasihun na'am ni ma shana hamala do aha kono nan jaya badu wallahi ni nana ma aha ibi minka na'am no tibe aha abo shi wallahi ka sababa do ikoro wallahi ko kono nan jele ya badu na'am dibun tibun aha ni ma shana hamala do na'am ko dokotoro do ha khabirun ale kibaro ale do dokotoro ya kono de la akbar awulu na'am ni nana doktor sula aha dokotoro bi nyininga de na'am mumbila wallahi wale kele ka para ida ila aha ka bana nyini weke ka yira tigi ko na'am ko sana hamalla na'am ni ya le segere aha ni ka bana yi na'am la fon sirara imma aha ala ti nyini ga go mumbila de ayi weke sana hamalla bi furake na'am furaka chugo yala na'am aywa bi do toro ma furaka chugo ya minye do wallahi ko tibun ko dokotoro do khabirun akiboro ya med dokotoro yala na'am tayla isilla aha adda anil club wallahi dondo ha tayla ko na'am ko karala sana wagi aha o da ala re tayla club wallahi karala sana ma fo ko ma ya fuale de ayi o ko kwa kera ulu nyana shana wala nofe Allahu akbar tete mawka tayla ko karala sana ko ulu kan yoron tadu na'am utara shana hamalla aha shana hamalla ye faydi salni wi na'am la dala aha ni shana hamalla ye faydi sali na'am kaga wurduke na'am abita bamuso bajallo fu ni buye juma agara ke na'am buye bi taa tu min kɔnɔ Aha. cara malla bamuso tun bɛ yen Allahu akbar cara malla wulila na'am a bɛ taa bamuso bajallo fo olu kalandenw tugulen don a nɔfɛ na'am ale yɛrɛ karamɔgɔla sana bɛ jama in na Allah a b'a don na'am surakaw bɔ man di banabaatɔ garabaatɔ mɔnen dɔ ye aha cara malla bɔra zawiya da fɛ na'am o nana banabaatɔ in sɛnɛ cara malla ɲɛ kɔrɔ Allahu akbar cara malla min kɔfilɛ na'am banabaatɔ in na. wallahi a y'i ɲɛsin na'am a bamuso foli la Allahu u ye banabaatɔ in cɛ na'am u nana da Aha. sara amala ɲɛkɔrɔ wallahi sara amala tilalen na'am a bamuso foli la aha u k'an gɛrɛ sana na'am an y'a ɲini i bolo i ka dugawu kɛ nin ye aha an balima don a man kɛnɛ wallahi sana y'i kan di u ma na'am k'u k'a fɔ banabaatɔ in ye aha ko a ka wuli k'a jɔ na'am u k'an gɛrɛ sana na'am ko ɲinɛ ye banabaatɔ in san 2 de ye aha a bɛ se k'a sigi a yɛrɛ ye Allahu akbar n'i y'a sigilen ye mɔgɔ de b'a sigi wallahi yala o bɛ se ka wuli ka jɔ cogo di na'am sara ko kalandenw ma aha k'u k'u bolo fila don a kama kɔrɔ Naam. k'a wuli k'a jɔ wallahi u y'u bolo fila don a kama kɔrɔ Naam. n'u y'a bila a bi bi Allahu akbar u bolo to a kama kɔrɔ aha sara amala ye banabaatɔ in ɲininka Naam. ko yali bana b'a yɔrɔ jumɛn aha a ko bana b'ale kunkolo la na'am sara amala ye banabaatɔ in kunkolo kɔngɔ Aha. siɲɛ 3 na'am a ko bana bɛ yɔrɔ jumɛn aha a ko bana jiginna ka n'a jagi la wallahi sara amala y'an jagi kɔngɔ Aha. siɲɛ 3 Naam. ko bana bɛ yɔrɔ jumɛn Naam. a ko bana jiginna ka n'a solo la wallahi sara amala y'a solo kɔngɔ Naam. siɲɛ 3 Aha. ko bana bɛ min Naam. a ko bana jiginna ka n'a senkala la wallahi sara amala y'a senkala kɔngɔ Aha. siɲɛ 3 Naam. ko bana bɛ min Naam. a ko siriki amala Naam. walayi n ti bana yɔrɔ dɔn fari la Allahu ala akbar sɔnna ko Naam. a y'o fɔ min kɛ Aha. ko sara ko k'u k'a bila na'am u y'a bila aha minnu ye banabaatɔ in cɛ ka na bajalo fɛ yen Aha. u segintɔ ka taa zawiya la na'am ko maa t'olu la min ye banabaatɔ in kɔn zawiya la Allahu akbar kasigitigi ko na'am a ko ti boli bun sara ye dɔgɔtɔrɔ de ye khabirun a kibaruyalen don dɔgɔtɔrɔya la gade nin ye farikololabana ye wallahi sara de tun bɛ bana bɛɛ furakɛ Allahu akbar sara amala ye taama fɔlɔ min kɛ ha n'a ye san 10 aha hali kalo damadɔ kɛ sara amala seginnen Naam. ka na ɲɔɔrɔ aha banabaatɔ wɛrɛ tun bɛ ɲɔɔrɔ na'am mɛ hakililabana tun b'ale la Allahu akbar somɔgɔw ye fan bɛɛ kɛ aha hakililabana in ma nɔgɔya ay ayiwa sara amala nanen na'am danbɛ bɔra fa bɛɛ fɛ aha u bɛna sara amala zuura wallahi a don Naam. hakililabanabaatɔ in a yɛrɛ bɛ maaw cɛ la na'am polisi t'a la na'am duloki t'a la na'am a bɛ maaw ɲɔni cogo min Naam. a bɛ maaw ɲɔni ten Wallahi. mɔgɔw fana b'a ɲɔni Aha. a ma sɔn fɔ a nana y'i jɔ sɛgɛnɛ ka hadara la a lankolon Allahu akbar sɛgɛnɛ y'a ɲininka na'am a ko karisa aha e fana ta ye mun ye na'am
أقول سلبي عمل نعم أنا موفى كيننا مونا أبنا الله أكبر كان أقول مونا أبنا نعم أنا تقولي مونا تقول تكلمي كيفلاي في نتيلا نعم أيا كوشولي كأي ركولا جه على يأكلي من سكامة نعم لا يأكلي تالا بلا ما إن دارا وكسو أي كوتي جك فيدو وكرا فباني أنا فافرك أنا ويسون لا أفاني كثير كذي كار نعم فتبيبون ماهر أمر سكير كذي والله سوالا من كذا نعم فتبون كبير والله شانا ده دكتوريه نعم مي كبروا يالندو دكتوريه والله كان أكبر شانا ملا نعم أنا ده كبروا فورا بالمغيب gunda kono موجز kabini sancha mayana kan والله otman shara hamalla min yini ke نعم aka zamanuna o shara kale tise kaninga biwa abise ni sonayi نعم kadala abaki yedere والله hamidu jakti ala ka hina ala hamidu jakti da نعم ani ne klu ako bolodi mi do ale hamidu so نعم bolodi mi ngene ko mi bolo no bolo nana funu a fila bɛɛ hali ale tɛ se ka kɔlɔsi ta ani wurudi kɛ a bɛ mɔgɔ dɔ de sigi a ɲɛfɛ lago asafirulaha o bɛ kisɛ kelen bila asafirulaha o bɛ kisɛ kelen bila a bɛ lajibi kɛ o kɛcogo la ala ka kɛlɛ bolo kelen in nana jɛ k'a kɛ komi a bɛna nɛɛ ta nka kelen o ma nɛɛ ta ale taara bolo in jira dɔgɔtɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ ye bolo minɛ k'a lajɛ a ko ni ala sɔnna ma sini bɛ na an bɛ nin fara ka ale nɛɛ bɔ an bɛ nin ko ale taara da a nana sunɔgɔ sani a ma la nana ale ma a y'i tɛgɛ di ale hamidu ma a b'ale bolo fununen in nɛɛ bɛ min na a b'o salo a b'o salo a b'o salo dugu jɛra ale y'a sɔrɔ bolo min funu bɛ ne nɛɛ b'a la o bolo in de kɛra bolo ɲuman ye ka kɛ komi ala y'a da foyi m'a sɔrɔ a seginna ka taa dɔgɔtɔrɔkɛ ka wele jaabi a dɔgɔtɔrɔkɛ ko a ma ko ne ko k'a bɛna bolo min fara o bɛ min a ko o de ye nin bolo in ye o kɔni nɔgɔyara n'a mɛ ni nin den ye sisan dɔgɔtɔrɔkɛ y'a jaabi ni mun ye ko min ye nin bolo in nɔgɔya su ko ni dugujɛ cɛ o kelen bɛ nin nɔgɔya ne bolo ti don na tugun a ma jɔnni y'o kɛ sɛnɛ hana n'i sɔnna sɛnɛ ye sɛnɛ b'o dɔn ye dɛ. Ne sara amala wele ma ko madla iyara nyini na folo de ta te sara ko nawo hali bi o sara kele inde bambulu hali shini o sara kele inde bambulu duniya kono ya o sara kele inde bambulu al kiyama do o sara kele inde bambulu sara inde ga barabatola nyoro ayni nga hamidu jatila aywa sebuya wallahi chana mala madawara kewa wallahi ay dawara ke ana toroba ala kanyirana wallahi adda ani ne klu Allahu akbar ako chana mala aga plastrali ana ga ladili labatori koso shedo ya le soro na chana de ko imba Allahu akbar jogodi ako dondo ale dara ka sunɔgɔ a sunɔgɔle ale nana sogo k'a karamɔgɔ sara hama wulayi a ye sara hama wulayi nka sara y'i yɛrɛ kɛ adamaden wɛrɛ de ye ayiwa a nana ale ma ni o na ye nka dusukun na ale b'a miiri sara in k'a nana ni adamaden wɛrɛ sawura de ye. Sogo in kɔnɔ ala ale ye ɲɔgɔn fo a ko Abdul Karim ne nana don i sɛgɛrɛ i kana sɔn fini na ala kosɔn ala kira kosɔn i karamɔgɔ sɛgɛrɛ hama wulila kosɔn sogo in na a ko dulokiba sorti de bɛ ale kan na ale ye dulokiba in bɔ a y'a d'a ma a taara miniti 30 a tilala ka segin ka na
akabi karim Naam. nan nana do i kanzo finina Naam. ala koso Naam. ala kira koso Naam. i tɛnɛmɔsiyana hamala koso Idra. foroko min b'ale la Naam. ale y'o bɔ ka d'a ma a taara miniti 30 Naam. a tilala ka segin ka na tuguni akabi karim Naam. nan nana i kanzo fini ala koso Naam. ala kira koso Naam. i tɛnɛmɔsiyana hamala koso Allah. ale ko Naam. e nana ne segera sisan dulokiba min bɛ ŋana Naam. n y'o d'i ma Wallahi. i taara ka segin Naam. foroko min bɛ ŋana n y'o d'i ma Naam. muguba den kelen o de ye ne yɛrɛ sutura ye Naam. a ko ne kɔni bɔ i kanzɔ fini na Allah. ala de kosɔn Naam. ala kira kosɔn Naam. i karamɔgɔsiyara hamala Wallahi. Idra. an ka cɛkɔrɔba ko o yɔrɔ la Naam. ale donna bulon dɔ kɔnɔ ka i mɛru bulon seleke la Naam. ale y'i mɛru bulon seleke la a ko dibi donna ka kɛ komi kaba bɛna fi Wallahi. ale ye muguba in fana bɔ Naam. k'i bolo maana bɔ kɛnɛ ma Naam. k'o d'a ma a taara Naam. ale jɔlen don bulon seleke la ka ala makɔnɔ Wallahi. a ko ale jɔlen tora bulon seleke la Naam. a ko ale ɲɛ bɛ burumusi dɔ la burumusi in bɛ bɔ sankaba la Naam. a sɛbɛnnen don burumusi in ba fila fo a se la ilaha illallah muhamadu rasulillahi Naam. burumusi in bɛ ka zikiri kɛ a bɛ zikiri kɛ Naam. a bɛ zikiri kɛ Naam. ale mɛru bɛ bulon seleke min na Naam. burumusi in nana o bili sɔgɔ ka cɔrɔ ale kan na Naam. kɛnɛ cira Naam. ale taamana ka na so Allahu akbar. a ko nin kɛra Naam. sugu la Wallahi. dugu jɛra Naam. ale y'a ka lazimu kɛ ka taa zawiya la Naam. ale bɔra zawiya la walaga waati Naam. ale nana ka machine na Naam. a bɛ k'a ka kalali kɛ Naam. k'ale to kalali la ale ye min ye sogo la Naam. o tigi nana i jɔ ale ka atelier da la a ko salamu aleykum ale ye salamu di Naam. a ko abi kɛri ne nana i kanso fini Naam. ala kosɔn Naam. kira kosɔn Naam. i kɛrɛ wasana a ma wulila kosɔn Allahu akbar. a ko ale y'i sen bɔ machine na a dɔw bazayirisi sorti saba kalama ale fɛ doni ma se u si ma Wallahi. ale taara sorti in kelen dafalen ta Naam. a nana di a ma a taara Allahu akbar. miniti 30 Naam. a tilala ka segin ka na nako filanan na Naam. a ko abi kɛri Naam. n nana i kanso fini na ala kosɔn Naam. ala kɛra kosɔn Naam. i kana o siyana hamala kosɔn Wallahi. ale taara sorti in filanan ta Naam. ale nana o d'a ma Wallahi. a taara Naam. miniti 30 wɛrɛ a tilala ka segin ka na Naam. abi kɛri nana i kanso fini na ala kosɔn Naam. kira kosɔn Naam. i kana o siyana hamala kosɔn Idra. ale taara sabanan ta Naam. ko bi bɔ n'o ye da fɛ ale bamuso nana i jɔ ani da cɛ Naam. ko mɔgɔ bɛ ala sɔn Naam. nka i t'i tiɲɛ bɛɛ di ala ma Allahu akbar. ale dun ye min ye sogo la Naam. o kɛra nako saba ye Wallahi. ale ye maa kelen min fana ye nin y'o maa kelen de ye Wallahi. ale ye bamuso in lafaamu Naam. a nana fini in d'a ma a taara Allahu akbar. o de kɔfɛ Naam. o sɔɔni amala nana fɔ ale ye abi kɛri Naam. an b'a ɲini i fɛ i kana jɔn ala ka maa bɛɛ la Allahu akbar. an b'a ɲini i fɛ i kana jɔn ala ka maa bɛɛ la Wallahi. an b'a ɲini i fɛ i kana jɔn ala ka maa bɛɛ la Wallahi. ale ye kumakan min minɛ Naam. ɔ maa ale ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la tuguni Allahu akbar. ale yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen Naam. u ye denmisɛnninya kɛ Ah. fo kana se u ka furu ma Naam. jɛɲɔgɔnkɛ in ala nana lajarabi ni kunan ye Allahu akbar. kunan nana minɛ Naam. k'a funu Naam. kunan f'a ji bi sɛɛnɛ Naam. a ko ni fajiri sera Naam. ale de bɛ ji kalaya Naam. ale karamɔgɔ ko a ma ko a kana jɔ ala ka maa bɛɛ la ale ma mago bɔ mɔgɔ la tuguni Allahu akbar. ale bɛ ji kalaya Naam. a b'a jɛɲɔgɔnkɛ in ko a b'a bolo ninnu nettoyer Naam. fo nɛn ni joli bi toni Naam. ni dumuni nana ale n'a teri minnu kun bɛ dumuni kɛ Naam. olu dɔ ye dumuni bila ale n'a jɛɲɔgɔnkɛ kunnatɔ kɛ yen Naam. u bɛ to tigɛ u b'a sun na kelen na Naam. fo joli bi toni na na ale ma yɛrɛ fisaya a ma Oh, fuck. u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka fɛn bɛɛ ye kelen ye ja kunna ye bana ye a bɛ yɛlɛma Allahu akbar. a b'u tora ten ale nana kunna sɔrɔ Naam. a jɛɲɔgɔnkɛ in fɛ Allahu nka a akbar. kɛra ka kuma labatori i kana jɔ mɔgɔ la Naam. o de y'ale bila a la Wallahi. ale b'a dɔn Naam. ko kunna bɛ a la Allahu akbar. kunna in nana commencer Aha. ka fanga sɔrɔ Naam. a nana zanfala ko ale fa bɛɛ
ale bamuso no ya na muso ka no ko tira ndo na nedo anata ngata ijira olula akwala ni abamuso tara kila nunu jei wele gelta uko ale ka bokena ale bora kenama ago musogoroba yela imundo ago ndeledu ago wakula idende soro asira degere minna fura min ba wala ta ku be tugu atoye doro ata funu na ya funu abina jita na ya jita ba tigi ago degere de ana jawaba ko ko le bamuso klena ka neni odo ko mo ni kuna tabi je me na ti dumini kan minan gele ngono ala ya jabini mu ya biskuna ko na jara le kana shana hamalla ye kuna kale tige aba le tige na ma je shana hamalla ye kuna ire da zanyi wallahi wai ce da ko ale ni vo aya soro kuna tumi abo ma le farokoro fa ko ale na na ida shufa abo shana hamalla na le ta aya le sigi akana abo shana hamalla panani ale atara le digi ko min dana agidi ko ile je finya flali yorada ajijele no iba fo nono kene ko shana hamalla ya le digi mi ko shana hamalla ya le ka finibo aya le kini molo mene ayo bon ko shana hamalla kini molo ju ko injila abako ale rajole nyebe joli ni na yiri to dola ay kini molo ko ka je ayo bla kerafe wallahi aya le no mambolo bon abo ju ko ina abako awo bla kerafe wallahi aya le kini ze bon abo ju ko ina abako ayo bla kerafe aya le no maze bon dan salu ni mani wala ka chomi ka kuturu bla ko shana hamalla ale piesi be bo kilengele abashu ko injila abako ajara ninge ko labana kanuta ku be choron nyona ka fili do ale la aya le takada kana aya le tayoro ma nana ale blai dugu jera akoli wille ka farlaje ale ma kuna tumi kirenya ere la tugu agoni shana hamalla kunde ko kuna kumba le tike wallahi o manishawa min ko أيها رشيد ناسخ تبون كبير كذا كبر في مقيد مزسين والله وشان عمله أودي بأمبلو بي والله وأودي بأمبلو شيء والله على كان دادا على كان زعيه على كان سبجان سأذكر ما يسامعني زماني به مما يخبر الناس معوني أخلله بما يمني لقلبي لسان عالم اسم حسين نعم سأذكر ما لا شغل من بنا فنبا يسامعني أذكر نعم لا شغل من بنا فنبا ما يسامعني الزمان واتي بنا permite ka fẹ́ mi fọ wati bi jẹna ye ka fẹ́ mi fọ min o de fọ min a ko sara amala de ka kibaruya kan yukabiruna lẹsẹ wala mi ni kibaru yɛrɛ ni fẹ́ min ye ni ala ya ayu anasu ismauni kɔnɔ min a kuma o de kan wati bi jẹni fẹ́ mi fọ ye. أحلله من أبلسرالك بما نفني يملي لقلبي لسان الحال أقلده من أبلسرالك نعم بما نفني يملي لسان الحال لا لا يتدلني ويفهم جورو ليس ولا من الدسوكوكا من حسني كبواكا تنا كرنجة كتناني على حسين أيوة كبوا تنامنا على حسين تنامي كرنجة وكرنجة الله أكبر حماية وسيلة وفصيل فيدا على من شاء بالفتح المبين حماية وسيلة فيفيد فيدا على من شاء بالفتح المبين أيضا نعم حماية نيمان كرمش على حملنا حماية على كتنامادو وسيلتي على شغل من كي يزيد فيفيد فيدا شرع مال النبي النور بو
على من ما شاء كلين نكا شاء ما من يعني شاء عمل يرجع بالفتح المبين لا النور بويكا بالفتح يوبك فتوه نعم المبين وتدعو بلده أو يدعو ببوي والله كيدو سؤال من النبلة أتوقع كن يفضلني ناو أي دوني أكي أتوقع يفضلني ناو شغل همال أي ترى أما أقول يمايا عليك تنعما نعم وسيلتي أقول يلانزي فيفيد فائدة وصانا همال نبي دوني نوربو على من ما كلين نكا ما من يشانا همال يرجع بالفتح وبيكني فتوه المبين مين بني لنا تدعو تقولي لا من نور من تمشانا همال بولو akas aywa samanu نعم do bora ulawa أي do de bi faraka والله hali shini zogoma نعم shawara na ma kerengere no ye ma mi nyaja والله كيدو ambo don jogodi buye marokuta minge نعم marok أها kalande do ye buye segere نعم funanga do tumara funanga نعم afuto dan buya ko ismaila samasi والله dan wakadu نعم utara buye no fe أها buye ma doyere fo wi والله ala ka kena نعم dɔnniba belebele dɔ bɛ yen أها maraku ye نعم dɔnniba in a tɔgɔ bɔlen bɛ kosɛbɛ dɔnniba in tɔgɔ bɔlen bɛ kosɛbɛ نعم ala ka kɛ la dɔnniba in nana k'u ye ka hadara la نعم a y'a sɔrɔ an garawa seki yaani belebele نعم a mɔdenw bɛ yen والله dɔnniba in de kɛra نعم a bɛ rɛndu kɛ والله a b'a fɔ نعم ko tan ni kelen ye sira ye sira min na kɔrɔ la a ma sanfɛ seki yaani mɔdenw ma والله a tora a bɛ nin rɛndu kɛ نعم tan ni kelen ye sira ye sira min na kɔrɔ la نعم buye n'a jaabi نعم aw karamɔgɔ نعم n'aw bɛ se ka kuma wa والله buye y'i ma kun نعم seki yaani belebele o mɔdenw ka bonya kama نعم ala ka kɛ la نعم o wele ka bɔ yen أها buye ye yamaruya di نعم kalandenw ma